an lamɛnbaaw an'an filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka Raficom ana jɛɲɔgɔn TV aw bisimila dɔnkibaru ale kɛnɛ kan. Fasirikɛ jɛkulu olu kɛlen kɔ ka madali kɛ nazarakan cɛɲi na an bɛ yan sɔgɔma in na ka se ka na a bamayɛlɛma bamanankan jɛlen na. O b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da anw ka ko dilannen tɛ. Walasa gafe caman bɛ an bolokɔrɔ min ye indépendant ye ka taa se Soir de Bamako ma a n'a ɲɔgɔnna caman o b'an bolokɔrɔ. An bɛ kunnafoni daminɛ ni gafe fɔlɔ min ye o ye indépendant ye. Indépendant ni o ye kanabila ye ni y'u ka bɔ ko 5596 tarata don bɔli don min bɛnna novembre kalo tile 22 ma san 2022. Fasirikɛbaaw ko an ka taa anw ka gouvernement o kunkanko kibaruya la min ye Mali gouvernement u bɔra o kumana ka sababu kɛ min ye Faransi jamana olu kɛlen kɔ ka danganiya ta k'a jira k'a fɔ Faransi ale bɛ dɛmɛ min ɲɛsin Mali ma ni a bɛ fɔ a ma ko aide au développement ko u ye o ɲɔngiri. Mun y'a sababuya fasirikɛbaaw ka fɔ la min ye bɛnbaliya min bɛ Mali ale ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye ka se ka Faransi marabaaw olu ka danganiya ta ka dɛmɛ a tigɛ ka sababu kɛ ko Rusi jamana olu ka sɔrdasi jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ ni o ye Wagner ye ko olu ni Faransi tɛ se ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ. Nin kibaruya in bɔlen ka bi fasirikɛbaaw ka fɔ la u ko Mali a marabaa jɛkulu olu ma ko bila dagirinda la olu wulila k'a jira k'a fɔ nin kibaruya min fɔlen filɛ Faransi fɛ olu fana labɛnnen don o kama min ye Faransi ka dɛmɛ a bɛ se baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn ma Mali kɔnɔ ni o ye ONG ye ko olu bɛɛ ka baara fana ɲɔngirila Mali kɔnɔ ka dan bidon in na. Nin de kun ye kunnafoni an ye min dala salo ka bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ fasirikɛbaa fo k'a barikada ko Ala k'a ka kalimu mɛn sanfɛ. N'an bɔra yen sa lamɛnbaaw hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ to gafe kelen ale kɔnɔna na min ye indépendant ye. Fasirikɛbaaw ka fɔ la u ko an ka taa min ye lakɔlidenw olu kunkanko kibaruya la. Lamɛnbaaw n'i y'a lajɛ kununko kalan a ɲɔngirila Mali kɔnɔ ani Mali yɔrɔ caman na. Mun y'a sababuya min ye denmisɛnw ka lafasalitɔn bɛ n'a bɛ fɔ ko AM Association des élèves étudiants du Mali olu ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnlenw kɛ a bɛ waati jan bɔ Mali a marabaa jɛkuluw bolo. O laɲini minnu ma sabatiya o kɛra sababu ye AM maaw ye wulikajɔ boloda kununko ka laban ka denmisɛnw ka u bɛɛ lajɛlen labɔ u ka kilasi kɔnɔ k'u bila ka taa so. Grève in a bolodalen don tile 5 bɔɲɔgɔnko o b'a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen denmisɛnw tɛna kalan sɔrɔ Mali kɔnɔ wa AM maaw u kali kan don fo n'a kɛra olu ka laɲini o de sabatila n'o tɛ u tɛna segin kɔ. N'an bɔra ye hali bi an bɛ to kunnafoni ale hokumu kɔnɔna na an bɛ gafe kelen hali bi o kɔnɔna kan dɔ da o tulo kan min ye lakɔli karamɔgɔw olu ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ ni o y'u ka lafasalitɔnba ye n'a fɔ ko synergie des signataires du 15 octobre 2016 nin ye lakɔli karamɔgɔw ka faraɲɔgɔnkan jɛkuluba ye min bɛ u ka hakɛw an'u ka laɲiniw kɛlɛ kɛ Mali a marabaaw yɔrɔ. Nin jɛkulu in u y'a jira k'a fɔ siga tɛ min na siɲɛ in kɔni olu na wulikajɔ boloda damada u ka laɲini ye min ye ni o ye article 39 ni o bɛ makama dɔw di u ma u ka baaraw kɔnɔna na o ka sabati ɲɛjugu ɲɛɲuman. Nin jɛkulu in u y'a jira k'a fɔ synergie des syndicats signataires du 15 octobre u y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ ka kɛ ni janvier kalo san 2022 ye olu kun y'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri k'a sababu kɛ min ye farafinna tilebiyanfan tɔnba min bɛ yen n'a fɔ ma ko CEDEAO ale ni UEMOA olu kɛlen kɔ ka gɛrɛndɛ a ta k'a ɲɛsin Mali ma laɲini caman bɛ yen min ye syndicat maaw ye u kun ye a bila kɛrɛfɛ. Maa bɛ fɛn dɔ bila kɛrɛfɛ i ɲinan tɛ a kɔ o bɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka syndicat maaw u ye wulikajɔ min boloda nin waati in na k'a jira k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na olu kun ye laɲini minnu bila u wulila nɔfɛ u b'a fɛ article 39 a ka don ba la joona joona Mali kɔnɔ. O kama u ye lasɔmɔli gafe min bila ni o ye préavis de grève ye o boloda an bɛ k'a jira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya décembre kalo nata ale tile 14 ka taa bila a tile 16 la o n'a kɛ baarabila a kun fɔlɔ ye ni ko ma bɔ a ko la ko baarabila ko tɛmɛ bɛ se ka kɛ n'a ye o décembre kalo kelen kɔnɔ fo ka taa fɔ don min u ka laɲiniw olu sabati la. N'an bɔra yen sa nin waati na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko Soir de Bamako. Soir de Bamako fasirikɛbaa ka fɔ la a ko an ka taa politiki ale cɛba dɔ kunkanko kibaruya la min ye Nuhun Togo ye. Nuhun Togo ale yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛtɔn tɔgɔ ye USR de. USR n'i y'a lajɛ ale fana ye Mali a bɛrɛbɛrɛtɔn dɔ ye Mali kɔnɔ
min ye nuntogo ye a ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kunungo ntɛnɛn ye mais n'i ye gɛlɛya in lajɛ a bɛɛ daminɛna fɛn min na o ye kibaruya dɔ dilen anw ka bɔlɔlɔw sanfɛla la kibaruya min y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ mun bɔra nuntogo da ko o kɔrɔfɔ ninnu dɔw tɛ tiɲɛ ye a ye tali kɛ nafoloko kibaruya de la k'a jira k'a fɔ an kɛrɛfɛ bangi dɔ bɛ yen ni o ye BMS ye ko nafolo dɔ bɔra o BMS kɔnɔ ka ɲɛsin commerçant dɔw ma k'a ma kɛ sariya a kɔnɔna na o senfɛ min ye Mamala ale tɔgɔ yira o kow kɔnɔna na o kɛra sababu ye Mamala ale fɛnɛ ye a ta da bɔgɔ jeninen kan ka nuntogo a wele bɔgɔ jeninen kan bɛnkafɔw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ maaw kun ɲɛna ko banna mais ko min balila maaw la o kɛra kunungo ntɛnɛn min ye nuntogo ale kɔni welela bɔgɔ jeninen kan ka laban k'a bila ka taa kasobonba la donc an bɛ se ka min ɲɛfɔ lamɛnbaajɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnena fasiri yɛrɛ a n'a nasira fɛ o de ye k'a yira k'a fɔ yafa kɛlen kɔfɛ min ye kiiri tigilamaw ye ani Mamala yɛrɛ ka sogonnadonbagaw ni o y'a ka avocaw ye olu ka baaraw tɛmɛ kɛra ni o de y'a to nuntogo a y'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la bi n'an bɔra ye ale bi an bɛ to politiki ale bunakun ka bɛrɛbɛrɛtɔn belebele dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Adama PAJ ni o ye didenba tɔn ye fasirikɛba ale kɛlen don k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena min ye Adama ye ko u bɔra u y'u ka hakilinata fɔ jamana a marabaajɛkulu u ka sisan taabolow la o ye jumɛn ye n'i y'a lajɛ anw ka marabaajɛkulu u kɛlen don ka wulikajɔ boloda min ye an ka sariya sunba k'u bɛ o kura sigi sen kan Adama ale y'a yira k'a fɔ o tɛ ale fɛlako ye bi ka sababu kɛ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Mali a bɛ dangan min na bi n'i ye kow ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali a makoba tɛ sariyasun a faleli la o ye Adama ka hakilina ye o ye bɛrɛbɛrɛtɔn caman ka hakilina ye o kama Adama ka tɛmɛ ni a ɲɛmaaba ye Marimaca Jara a y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ min ɲini tiɲɛ don min ye an ka sariya sunba ye gɛlɛyamisɛnw b'a kɔnɔ mais ka taa dalasalo ka bɔ yen ko ka kura wɛrɛ sigi k'o fɛnɛ tɛ Adama fɛlako ye nin wagati in na o kɔfɛ bɛrɛbɛrɛtɔn caman wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Asuma fo ka taa se Zumana Sako ale ka parti ma ale ni Cɛbilen Darame u ka parti olu bɛɛ lajɛlen u ka hakilinata fɔ sariyasunko in o kan n'an bɔra ye ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye min ye anw ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta dɔgɔkunjan tɛmɛlen a ye wulikajɔ boloda min ye maire dɔ bɛ yen k'ale bolo bɔ ca la min ye kɛrɛnkɛrɛnnena Kɔlɔnjɛba ale cercle kɔnɔna na commune dɔ bɛ a bɛ fɔ ma ko Kajana commune maire dɔ bɛ yen ale tɔgɔ ye Zumana Sangare dɔw b'a fɔ ma ko Zubile parti CDS o ma don min ye Colonel Assimi Goïta ka se an ka premier ministre par intérim min ye ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu olu ye tigɛ nɔ bila kɛ k'a yira k'a fɔ nin maire masina k'a bolo bɔra ca la k'a sababu kɛ k'a ye tanamakoba de kɛ a ye tanamako min kɛ a bɛ tali kɛ nafoloko la ani wale camanw min ye mairie yɛrɛ a ka sɔrɔw fo ka taa se sugubulon k'a feere ka laban k'a nafolo kunbaniya o damada min kɛra a musakaw bɛɛ lajɛlen fasirikɛbaw ka fɔlɔ olu ko k'a bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 100 o n'a ɲɔgɔnna na o kɛra sababu ye jamanakuntigi ale ye min ye Zubilen a bolo bɔ ca la n'a fɔ ma ko révocation o b'a yira k'a fɔ ka dan novembre kalo tile 9 tɛmɛlen na Zumana Sangare ale min ye Kajanakaw ka maire ye Kɔlɔnjɛba commune na ale bolo bɔra ca la a ka maire baaraw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri la n'an bɔra ye ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko Nouvelle Horizon lamɛnbaaw fasirikɛba ale ko an ka taa min ye an ka ministre de la sécurité a kunkanko kibaruya la fo ka taa se an ka ministère du transport et de l'équipement wagati tɛmɛlenw na a jirala k'a fɔ min ye san 2023 ye ko ni ala sɔnna banfula donni moto boli banfula ni o ye kasiki ye ko o na kɛ wajibi ye Mali kɔnɔ kibaruya y'a jira k'a fɔ dasumusumu ani jateminɛw bɛɛ kɛlen kɔfɛ marabaajɛkulu ko u ye seginkɔ a boloda u ye seginkɔ jumɛn a boloda u y'a jira k'a fɔ min ye a doli ye wajibi bilen ko o bɔra a ma ka sababu kɛ min ye sensibilisation ka continuer ka mɔgɔw lafaamuya n'i ye moto boli ka sɔrɔ kasiki tɛ i kunna a bɛ se ka dekun mun las'i ma fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnena e ka dekun wɛrɛ mun bɛ se maa wɛrɛw ma ka se ka maaw lafaamuya o kan wagati jan min bɛ taa bawolo bɛɛ sɔnna kasiki doli la ko tɛmɛna kɛ o ye nka dalula kɛrɛnkɛrɛn min talen don fasirikɛbaw ka fɔ la o y'a jira k'a fɔ min ye administration publique maaw ye n'o ye forobacakɛbaw ye olu kɔni kɛli ka kasiki don k'o kɔni na kɛ wajibi ye o fɛnɛ danganiya talen don nin de kun ye kunnafoni an ye min dala salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye nin wagati in na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko
indicateur du renouveau. Indicateur du renouveau lambao fasiri keba ako angata anga ministre de la sécurité ale kungango kibara la mi belebele aye wulika joke ni ndoaku inkono kata ikado kafo rusila jamanaka a wulika jo akera sababu mi tigano bla sebe chama o kon temena mali ale ni rusi jamana ni wanche tigano bla sebe no a chama be talike mi lakana ko fo ka taa se lakana minɛ ko ma min ye mali ka dɛmɛ da dumuni fɛn ko la engrais malo fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnyana farnimugu ma olu fɛnɛ caman kumaw kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ an ka ministre de la sécurité ale kɔni ye o taama kɛ mali tɔgɔ la ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛlen ye n'an bɔra yen sa ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye kibaruya wɛrɛ min bɛ o bɛ tali kɛ anw ka premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga lambao fasiri kɛbaw y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga n'i y'a lajɛ mali premier ministre ale kɔni farikolo kɛlen kɔ ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ ni waati laban na kumaw cayara kosɛbɛ yala a na segin ka na a ka jɔyɔrɔ ta tuguni n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye wa ni ɲininkali ninnu a bɛ ka taa daw bɛɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka ɲininkali kɛ i ka kɛcogo la ka fasiri kɛbɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye docteur Choguel Kokala Mayiga fo ka se bidon in ma da balolen si ma fɔ k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga k'a bɛna segin ka na a ka baara ta a nɔ na nka kunnafoniw nasira fɛ a jirala k'a fɔ a kɔni a bɛ furakɛli a bolo ka hali bi n'a bɛ fɔ a ma ko rééducation ka sababu kɛ farigan min y'a sɔrɔ o ye dekun se a farikolo yɔrɔ dɔw ma olu kow bɛ sen na an bɛ dugawu don kɛ ala ka lafiya da di an ni a ma. N'an bɔra ye lambao ale bi an bɛ taa ni kunnafoni ye dɔɔni min ye sɛnɛ ale kibaruya mada an bɛ gafe min kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma ko nouvelle horizon fasiri kɛ b'a ka fɔ la a ko an ka taa mali ale kɔɔri sɛnɛnaw olu kunkanko kibaruya la n'i ye kɔɔri sɛnɛnaw jateminɛ min ye kita mara ka taa fɔ Sikaso mara kɔnɔna na olu ye yɔrɔ ye kɔɔri a bɛ sɛnɛ yɔrɔ mun na kosɛbɛ fasiri kɛbaw y'a jira k'a fɔ ɲina min ye campagne agricole 2022-2023 ko fɛn dɔw min kɔni maaw na fɔ o jigi kɔ dɔɔni ka sababu kɛ n'i y'a lajɛ sɛnɛ a daminɛna gɛlɛya belebele kɔnɔ min ye engrais ko gɛlɛya o ye kɔɔri sɛnɛnaw olu sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye tumu dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko kɛrɛ kan ale tumu n'a ye kɔɔri bulu a minɛ a bɛ kuru ni kɔɔri bulu bɛɛ lajɛlen kurula fasiri kɛbaaw ka fɔ la i y'a ye kɔɔri a tɛ den tuguni hali bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛ ale kunnafoni kɔɔri jɔn ala min ye cikɛlaw ye fasiri kɛbaaw ka fɔ la olu y'a jira k'a fɔ kamanagan ani kɔnɔnafili o bɛ mali cikɛlaw ka fɔ ka taa se an ka jamana ɲɛmayaso ma mun ka baara ɲɛsinnen don sɛnɛko ma ni o ye ministère de l'agriculture ye ka sababu kɛ min ye engrais ko o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye tumu dɔ o fɛnɛ nana i sen don baaraw la o kɛra sababu ye sɔrɔ laɲini mun kun kɛlen don o kɛra kɔlifɛn ye o b'a jira k'a fɔ kɔɔri ko gɛlɛya caman bɛna bɔ a la ɲinasan in na ka ɲɛsin cikɛlaw ma n'an bɔra yen sa an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko le pays jamana fasiri kɛ b'a ka fɔ la a ko Allemagne jamana min diinɛ tigilama dɔ bɛ mali kɔnɔ yan ka kɛɲɛ ni jumasidon ye ale andarakila ka tunu ni a ye a darakila ka tunu ni a ye sɔgɔma joona min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a bɛ fɔ min ma ko conférence épiscopale o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an balima kerecɛnlakaw olu ka jɛkuluba dɔ ye olu y'a jira k'a fɔ u balimakɛ ni o ye Allemagne jamana den ye a tɔgɔ ye Hans Joachim Lohr ye ale a darakila Bamakɔ dugu kɔnɔ ka tunu ni a ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye a ka bolimafɛn ka kɛɲɛ ni kununko ntɛnɛn yɛrɛ ye o taara ye min ye anw ka cakɛda min bɛ yen n'a fɔ ko institut de formation a ka bolimafɛn taara ye o yɔrɔ masina na min ye Hans Joachim Lohr ye a yɛrɛ kanubaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye darakili ka tunun de ye ko n'o tɛ ko k'a fɔ ko wɛrɛ y'a sɔrɔ o tɛ donc fasiri kɛbɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na nin wagati na cogo min na ni Allemagne jamana den a bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ka laban k'a lasegin a ka maaw ma hɛrɛ ni baden na. Lambaw hali bi an bɛ kunnafoni wɛrɛ min da u tulo kan o bɛ tali kɛ parti URD n'a fɔ ma ko le parti de la poignée de main Sumela Sise ala ma hinɛ a la ale ka parti URD Union pour la République et la démocratie lambaw a ma dogo maa si la parti URD a bɛ san kelen bɔɲɔgɔnko bɔ u ka baaraw kun ɲɔngirilen don ka sababu kɛ min ye fɔɲɔgɔnko o kun donna parti a ɲɛmayaso maaw ni ɲɔgɔn cɛ
fɔɲɔgɔnkɔ bɛ tali kɛ Sumela Sise ale yɛrɛ nɔna bilali o fɔɲɔgɔnkɔ de kun donna parti denw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ kirikow bɛɛ lajɛlen bɔra la. Wa n'i y'a lajɛ Mali kiribulon k'a daminɛ min ye duguma kiriso ka taa cɛmancɛ kiriso la olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Gwaɲɔn Kulubali, honorable Gwaɲɔn Kulubali ko ale de sugandira ka kɛ URD ye a président ye Sumela Sise nɔlabilaba. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Gwaɲɔn Kulubali ale kɛlen kɔ k'a bolo kɔni don ca la min ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kɛra parti ale siège la Badalabugu. ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ ma ko SE secrétariat exécutif ma olu ye ɲɔgɔn ye tarata. O kɔfɛ min ye sibiridon ye ɲɔgɔn ye kɛra ka ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen to Gwaɲɔn Kulubali ale kɛrɛfɛ min ye an ka belebele fila tun bɛ min ye madame Kulubali Kajatu Samake ale ni Amadu Sise n'a bɛ fɔ ko Jajiri ale ye député kɔrɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen vice président ye URD ale tɔgɔ la. Nin lajɛba in kɔnɔ min ye kuma min bɔra jama fanba da o de ye an ka bɛn an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔ min ye commission belebele fila o sigi la. Commission fɔlɔ o ka baara ko o na ɲɛsin min ye sariya sunba ale faleli baara min bɛ an ka marabajɛkulu bolo ka hakili jagabɔw kɛ olu ka cogo min na URD ale ka dɛmɛ bɛ se ka kɛ bilasiralikan ye ka ɲɛsin marabajɛkulu ma. O kɔfɛ commission filanan o sugandira olu ka baara na ɲɛsin n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɔndenw fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔ kiiri bɔra la olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka se binbagaw ma ka sababu kɛ n'i ye ko in lajɛ binbaga tɛ yen sebaa tɛ yen nin kɛra bin de ye parti ma kuma surunyana mais o bɛɛ n'a ta a jirala k'a fɔ minnu kɔni kun bannen don ka olu cɛ tagama cogo min na u bɛ se ka segin ka na parti a hukumu kɔnɔ baara ka kɛ Sumela a ye partiba in sigi kun min na ni o ye Mali fanga ɲinini ye o baara o ka tɛmɛ ka se ka kɛ n'o ye ale balolen ɲɛna min ma se ka kɛ a fatulen kɔfɛ a ka se ka kunnawolo sɔrɔ a ka badabada dayɔrɔ la laɲini o de an bɛ dugawu dɔn kɛ hali bi ala ka a ko ɲɛw bɛɛ lajɛlen sabati. An balimaw nin bɛ dansigi an ka bidon dogobaru labɛnni na fasigajɛkulu ye min mada an bɛ foli di aw ma jamana kɔnɔ jamana kɔ ka fɛn fɛn sualen bɛ Raficom na nin waati na a n'a jɛɲɔgɔn réseau an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka k'an bɛ da ɲɔgɔn ye n'ala ye arabadon yira an na ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a denkɛ n'aw balimakɛ Lasana Kone ale de ye bidon kubaru labɛn k'a da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la hakɛto b'a ka salila rasul.